Washington ko ale jɔrɔlen don ka d'a kan kumakan mun bɛ ko Rwanda jamana a ye dɛmɛ don ka banbancikulu jɛkulu mun bɛ wele ko M23 République démocratique du Congo o jamana kɔnɔna la. With President Kagame when we're in Rwanda. We are very concerned by credible reports that Rwanda has provided support to M23. Nin tun ye Ameriki jamana ka kɛnɛma ko ɲɛnabɔ ciden Anthony Blinken ale ka kumakan ye tarata don utukalo tile 9 a ye nin kuma in fɔ a ka tagama senfɛ Kinshasa a ka farafinna tagama kɔnɔna la mun kan ka se n'a ye Rwanda bi arabadon utukalo tile 10 a ko anw jɔrɔlen bɛ kunnafoni sɛbɛncilen minnu b'a yira k'a fɔ ko Rwanda jamana bɛ kan ka dɛmɛ lase M23 banbanci jɛkulu ma an bɛ weleli bila fan fila bɛɛ ma ni marayɔrɔ in kɔnɔna la u ka nin dɛmɛ dabila walima tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni M23 ye ou bien a mana kɛ marifatigi jɛkulu fɛn fɛn ni faso ta tɛ o ye nafaba de bɛ nin na basigi bɛn yaasa u bɛ se ka na marayɔrɔ kɔnɔna la. Blinken ye a yira k'a fɔ ko kɛlɛ mun bɛ Congo jamana kɔrɔyanfan na o de kɛra ale ka kuma fanba ye ani Congo jamana ɲɛmɔgɔ Félix Tshisekedi kɛlen ka ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya a ko nin kuma kelen de fana kan ka kɛ a ka cikan ye ani Rwanda jamana ɲɛmɔgɔ Paul Kagame u ka ɲɔgɔn ye senfɛ arabadon. Rwanda ma sɔn ni jɛnlikan ninnu ma mun ye k'a fɔ ko a bɛ kan ka dɛmɛ don M23 mɔgɔw ye ani ko k'a ka kɛlɛkɛcɛw bila ka taga Congo. M23 ale fana y'i ban coyi nin kuma in ma ko ale tɛ kan ka dɛmɛ fosi sɔrɔ ka bɔ Rwanda fanfɛla la. Juillet kalo Congo jamana mun tilalen siɲɛ 3 ye ni ale tun ka bon ni mars kalo ta ye o tun b'u ka mara kɔnɔ ni laseli kɛra duniya seleke 4 ONU ale ka dɔnnibaga dɔw ka jateminɛ la. All countries have to respect their neighbors' territorial integrity. This is a proposition that we take very seriously around the world.